آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما الماشر في فيلاج بومبو بلاج فونيك على كيشيكا فولي نوي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا يونسرو أنا جمو كان حكم كنا لنوي شريفوكا كني شريفولا دوبا دوما. أنا أنكر مغوبين في الشيخ أبو جعفر محمد جباتي آية الله. أنبياء بسم الله كفاية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخنا أنبي شريفوكا كنكا أم شريفوكا دوكونو أم شريفوكا بارولا وني واتي نفنا شريفوكا واتي دوكون تمنينا أنكمنا عاشورا كونكان كوكان مي فورولا موي ألمي أني كوبا مو كرا ونكونلا. نشيخ أبو جعفر كورو كلمة كنيرة كمانجا ناتي نفوني نينغالا يكاني فولي كانيالا niye kuranɛ ta k'a lajɛ kira somɔgɔ ninnu u kofɔra kuranɛ yɔrɔ caman na u kanu kan'i ka tugu la o fɔra hadisaw y'u ta u tɔgɔma yɔrɔ caman ko kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka fusamantiya fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Ali, Fatima, Al-Hasan ani Al-Husain. nka n'i ye tariku lajɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen laban cogo lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko i b'a fɔ ko olu de ma kalifa manto in ma. Ali fagara misiri kɔnɔ, Fatima fana a ma mɛn o fatura alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam o fagali fana kuma ka ca. Al-Hasan o empoisonnera, Al-Husaini fagara cogo min na dɔgɔkun tɛmɛnenw na an da sera o ma. mun de ye kira mantonw su ka bila kira somɔgɔw la fo k'u faga nin faga cogo jugu nin na tantɔ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله طيبين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. أنكرمه أمد دوك أنفللا أنا لم باب بلجلين كدو ينو بلجلين في كعلى ديل سبحانه وتعالى كتشين يرانا تشين كانسون كتوكتشين كقالو يرانا قالوني كقالو يروما جانيانا كاروما جان قالونا. أبو زهرة إكان ينغالي ينغالي أو بكمبو كداكا إنا فراكو نوني الجنة يمغوي ما دو كلو بي kira nɔfɛ olu ka tila ka k'u faga k'olu fana jigi bɛ aljinɛ kan kabako don nka n'an seginna kɔfɛ an bɛna faamu kun jumɛn y'a to ninnu nana faga. segin kɔfɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o min ye hinɛ yɛrɛ zatuhu rahma, alakira yɛrɛ zatu ye rahma de a ma foyi kɛ mɔgɔ la a yɛrɛ b'a ɲini de bɛɛ lajɛlen ka don hɛrɛ dafɛ fo ala yɛrɛ b'a fɔ ko mun b'a to i bɛ i yɛrɛ ɲani fo mɔgɔw ka kanda fala'allaka baakhirun nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadisi asafa. o kira min b'o cogoya la sallallahu alaihi wa alihi a nane u y'a ɲini k'ale faga kira yɛrɛ yani den ninnu b'ale nɔ la alu beitu b'ale min nɔ la ale u y'a ɲini k'ale faga ka kira yɛrɛ faga. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala a y'o fɔ alikuranɛ la k'a fɔ ko kafiri ninnu u b'a ɲini de ka alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni ka don kaso la walama k'a faga walama k'a bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ. u bɛ fɛɛrɛ jugu bɛɛ lajɛlen tigɛ nka Allah subhanahu wa ta'ala ale de ye fɛɛrɛ jugu tiɲɛbaga ye n'ale ala ka fɛɛrɛ tigɛ cogo ɲuman ye subhanahu wa ta'ala. o kuma o kira sallallahu alaihi wa sallam n'an y'a ye histoire la k'a fɔ Quraishiw u ye bɛnkan kɛ k'u bɛ taa kira faga den kelen bɔra kabila bɛɛ la k'u bɛɛ ka taa jɛ k'a faga o la a bɛ fɔ ko bɛɛ jɛ don ni ala ye kira yamaruya a ka bɔ n'a bɔtɔ ye Seydina Ali da a dayɔrɔ n'a ni Seydina Abubakar tun bɛ kulu la donc i b'a faamu maa minnu n'olu tun b'a fɛ ka ala kira faga sallallahu alaihi wa sallam nka ala ye ala kira lakila u la n'ale ala ka sebaya ye olu tɛ ala kira denw to ye
yani minnu ye kira den minnu ye alubetu faga dɛ olu de tun b'a fɛ ka ala kira yɛrɛ faga donc Abu Zahra fɛn min y'u bila la fɔlɔfɔlɔ hasidiya am yahsuduna an-nasa على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما حاسديا منا ندير بني هاشم أنتوفي دونك حاسديا دي أوكيو وحاسديا كلنا يوسف بالما وفنا بلا كوك يوسف فقا لو كلا كتاف اللبان كولونغولو دونا donc folo we hasidiya ina fo adama denkelen fana ye a denkelen faga hasidiya kama cogo min odlan afara ko udrusu tarikh fa fihi al-ibar dalla qaumun la yadruna mal khabar nima histoire kala ite sirayo mais ni histoire kala ibe sirayo donc la ka kuma teleya Abu Zahra wakati na cogo ya koso ambaye ka fa ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ay sahaba ulamo lamo cogo nyumana nga dɔw ma se ka ala kira ka walanda o ma se k'a faamu kosɛbɛ walama a ma se ka dɔw la o tɛ kira ka défaut ye donc kira bɛ fatu waati min o y'a sɔrɔ munafiku caman bɛ yani munafiku dɔw yɛrɛ taara ala kira nɔfɛ fo tabu ka kɛlɛ la u segintɔ tun bɛ fɛ k'a faga kuranɛ y'o sabati wa hammu bima lam yanalu donc maa minnu u tora ala kira nɔfɛ sallallahu alaihi wa alihi wasallam كنكا وبافكو مؤمنين ومن الناس من يقول آمنا كافكو دارا على لو دارا قياملا دبرا كلمة يدو ما دسكونا تي فرقولو لا تي غنيا لا تي ولا على كرا صلى الله عليه وآله وسلم دو تيرودو فامو ما ينمنغ بارانتيزي دي وبافو kono asoro mamunu ye Hasan ni Husainu faga ni munafiqu kundo pourquoi ala kira alayya mara jahidil kuffar al munafiqin comme muna ala kira ma ala kira yamara ala nodi donc alu betu fana yamara nodi amba jira ka fo munafiqu kuntigi o to ko jme Abdullah ibn Ubay ibn Salul munafiqu kuntigi kira yamara ala ka munafiqu kelo mais kira mo kele ni pamureo ina fay kafiru kelatumna jihadu bete jihadul bisayfi jihadul kalima be ka kuma ka tigi ka filira ka jesudo ke mimba ira ka fon sonente karse o beado wa ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam alemi ya marara ka munafiku ni kafiru kele ambaye ka fo ni munafiku kuntigi re afatule adena na afo kirai kira selaka ama daw matuguni ayre ka dangana ninga kila ko ka kasange Allahu akbar donc mo kana ko laje ni nyekele ko ka laje ni nyeflay ko kana ko lameni klokele ko lameni kloflay ala ka ambe sabama donc Abu Zahra question ina amba fo femi ubla ka alubetu fara folo hasidia jiya kanu a sabana o ye ala ka an bɛ sababa ma o bɛɛ de sabula diɲɛ kanu ma se ka jihadu nafsi kɛ hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ ala kira nɔfɛ sallallahu alaihi wa alihi jihadul asghar la n'o ye ka panta pamburuta ka kafiru kɛlɛ nka jihadu nafs comme kira y'a fɔ cogoya min na ko an seginna ka bɔ kɛlɛ fitinin na an bɛna kɛlɛba daminɛ u ko kɛlɛ belebeleba ye jumɛn a ko k'i nin kɛlɛ ka bɔ a sago la k'i nin kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kanu na k'i nin kɛlɛ ka bɔ nin dungɔ la ala kira fatulen sallallahu alaihi wa alihi Abu Zahra jɔyɔrɔ ani wari o fana bɛɛ niyɔrɔ bɛ alubetu fagali la fo n ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ wala ma ni wari o de la i b'a ye k'a fɔ kuma min na ni ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam n'a suma yɛlɛmana Sayyidina Umar ka waati la ale ye imtiyazatu dɔw kɛ n'o de ye ka dɔ fara sahaba babaw olu ka saraw kan donc o nana kɔrɔbaya u ko wariw bɛ ka caya n'i donna tarikhu kɔnɔ k'a fɔ Talha sahaba badu Zubair sahaba badu Abdurrahman bin Auf sahaba badu u fatule u ye wari joli t'u kɔ i bɛ don tarikhu la dɔrɔn i b'a ɲɛɲini Muawiya yɛrɛ fatule a ye joli to a kɔ o n'a ɲɔgɔn comme Sayyidina Umar ale kun ye dɔ fara sahaba ninnu ka saraw kan Sayyidina Usman ka waati fana nana se o ma fɛn bɔ a la bon ala y'a kɛ ko nana sɛmɛ
Ali la waati min na ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam ale ko a kun bɛ cogoya min na kira tile la sahaba fɔlɔ min donna diinɛ la bi o a bɛɛ ye kelen ne ka cogoya la o ma bɛn mɔgɔw ma a bɛ komi ni mɔgɔ minnu bɛ sara 100,000 n'i nana k'a fɔ bon donc an b'a bila 50,000 na a bɛ gɛlɛya mɔgɔ dɔw ma ani fana u y'a proposé Ali ye k'a k'u kɛ gouverneur yɔrɔ dɔw la Ali ma sɔn olu yɔrɔw ma ala k'an bɛ sababu fo histoire k'a fɔ de mɔgɔw k'a dɔn mun y'a to ko nana se ninnu fagali la bon ala y'a kɛ Sayyidina al-Hassan alayhi salam Ali fatulen Ali fagalen ni ko nana se Hassan ma salamullahi alayhi Hassan nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔ caman bɛ jɔyɔrɔ de ɲini ani wariw sabula a ka gouverneurw caman olu ye wariw de sugandi yani Muawiya wari d'u ma u ye Hassan ka kan bila ka taa Muawiya ka fan na donc diɲɛ kanu de don donc Hussein yɛrɛ min bilala mission na k'a faga ni Umar bin Saad bin Abi Waqqas Abu Zahra nin ye alakira y'a ɲɛ la Umar bin Saad bin Abi Waqqas sabula kira bɛ fatu waati min o y'a sɔrɔ ale bɛ san 5 la donc Hassan ni Hussein tun bɛ kira bolo cogo min a b'o dɔn denmisɛnniya la nka Hassan n k'a fɔ Hussein alayhi salam yani Ashura ko ka kɛ Karbala fagali ka kɛ a ko ale ni Umar bin Saad bin Abi Waqqas ka ɲɔgɔn ye kɔnɔ Hussein y'a jira la k'a fɔ ne ye maa min i b'o dɔn a ko n b'a dɔn a ko pour que e bɛna ne faga ninnu kosɔn a ko ni ma nin mission in kɛ u bɛ n ka so ci Hussein ko n bɛ so wɛrɛ d'i ma min ka ɲi n'o ye a k'u bɛna muso ni denw faga donc ni Hussein ko ni Hussein ye fɛn fɛn fɔ a ye a bɛna ni prétexte dɔ ye donc Hussein y'a ye k'a fɔ fɛn dɔ balana ni dusukun na ka ban foyi t'o yɛlɛma donc o y'a sɔrɔ a yɛrɛ promesse taara ye k'a bɛ kɛ rayi o gouverneur Téhéran n'o bɛ bɛn Iran jamana ma bi bi in na donc a y'o de sugandi ka Hussein fagali yani k'o to yen k'o dabila alakira kɔsɔn a ma sɔn o ma a sɔnna ka Hussein faga poste kama jɔyɔrɔ kama a ye Hussein faga ni u taara ni kunkolo ye ale yɛrɛ fana kunkolo tigɛra dɛ Allahu Akbar donc an bɛna so ma ɲɛfɛ n'Ala ka jɛ ye o tuma Abu Zahra an b'a f'i ye fɛn min ye ahlu beitu ninnu maaw bila k'u faga hasidiya diɲɛ kanu jɔyɔrɔ ɲinini ani nata Ala k'an bɛ sababu amin ya rabbal alamin Cheikhana i da sera Imam Hassan ma i ka kuma kɔnɔna na i b'a dɔn ni histoire lajɛ kana i bɛna ye k'a fɔ Al-Hassan Imam Al-Hassan alayhi salam n'o ye Hussein kɔrɔkɛ ale ni Muawiya ka waati la Ali fatulen kɔfɛ ale ni Muawiya bɛnna ɲɔgɔn ma ale ni Muawiya ka waati la ale ye pacte dɔ signé ani Muawiya ni ɲɔgɔn cɛ ale ma kɛlɛ kɛ i n'a fɔ Hussein ye kɛlɛ kɛ cogo min na munna Hassan ye bɛnkan kɛ paix signé ani cessez-le-feu wala paix signé bɛnkan dɔ signé ani Muawiya ni ɲɔgɔn cɛ ale ma sɔn ka kɛlɛ kɛ Ala k'an bɛ sababu ma Abu Zahra taarikhu ka ɲi kosɛbɛ ni maa bɛ taarikhu kalan i bɛ bɔda caman ye Sayyidina al-Hassan alayhi salam a ma sin ka girin ka taa Muawiya fɛ yen ko an ka cessez-le-feu kɛ kɛlɛ kunfɔlɔw kɛra yani Hassan a tun bɛ Ali ka armée la tuma min na Ali ni Muawiya bɛ kɛlɛ la Ali tun bɛ yen Hussein tun bɛ yen donc Ali fatulen n'u nana fagalen n'u nana Hassan sigi o ma bɛn Muawiya ma tuguni donc Muawiya bin Abi Sufyan a ye kɛlɛbolo wuli Hassan kɛlɛli kan donc Hassan alayhi salam a ye a yɛrɛ cousin dɔ Ubaydullah bin Abbas Ubaydullah bin al-Abbas Ibn Abbas dɔgɔkɛ don ka kɛlɛbolo 12,000 k'o d'a ma a ka taa yɔrɔ dɔ la ale bɛ taa o sɔrɔ yen donc Muawiya ye ciden cɛw ma ka miliyɔn caman an ka bi jate la k'o fɔ o ye o n'o ye ɲɔgɔn ye su fɛ u ye o wariw d'o ma tilancɛ avance di ale ni kɛlɛcɛ 8,000 taara k'a tɔ to 4,000 fajiri selila a ma ye mais o y'a sɔrɔ Hassan sɔmina donc a tun ye Qais bin Saad bin Ubada o kɛ a ka adjoint
donc fajiri selle min ke o sɔrɔla ka wuli k'a fɔ ni nin taara o kuma na anw tɛ alakira joli labila maa si ye o kuma na a ye na an ka taa donc Hasan y'a ye k'a fɔ mɔgɔw u ka diinɛ ko de dɔgɔyara a b'o de fɔ kuma dɔ la dɔ ye a ɲininka ko mun de y'a to e a fɔ ko e ni Muawiya ka kɛlɛ jɔ a bɛ ɲɛmɔgɔya in d'a ma ni Ala y'a kɛ n'a bɛ fatu a ka a di e Hasan ma n'e tɛ a ka di Husaini ma ko mun y'i bila o la Hasan ko a ma ama wallahi n galla Ala la ma thanana an qital ahli Sham dhilla wala qilla k'a fɔ an ka dɔgɔ walama k'a fɔ an lafura o m'anw bali k'a fɔ an tɛ Sham ka ninnu kɛlɛ dɛ walakin kunna nuqatiluhum bisalamati wasabr an kun b'u kɛlɛ ni kisi ani sabali ye fashiba salamu bil adawa nga ani maa minnu kun bɛ t'u kɛlɛ n'an bɛnnen kun don olu caman tilara ka an juguya tuguni wasabru bil jaza caman fana kun bɛ fantanya kun caman kun bɛ kɔngɔ kun caman kun bɛ sɛgɛn kun an kɔsɔ nga olu caman u découragelen don dɛ wa kuntum ni yɔrɔ a bɛna yɔrɔ min fɔ c'est très important ni yɔrɔ in an kan k'an sisɔn ka kosɛbɛ a ko wa kuntum tatawajjahuna ma'ana wa dinukum amama dunyakum wa qad asbahtum al'ana wa dunyakum amama dinikum ni ne bɛ bana bɛ diɲɛ na a ko kunu aw kun bɛ fara anw alul beytiw kan an m'an kunda juguw kan o don o y'a sɔrɔ a ka diinɛ b'a ka diɲɛ ɲɛfɛ a kun bɛ diinɛ de lajɛ a kun tɛ wari lajɛ a tɛ kɛlɛ ganima lajɛ nka bi a ko yɛlɛmana dɛ don n'o changera a b'a lajɛ de n'an taara nin kɛlɛ in kan an bɛ mun sɔrɔ a tɛ diinɛ lajɛ an bɛ Ala sɔrɔ an bɛ Alakira sɔrɔ an bɛ aljinɛ sɔrɔ o tɛ mɔgɔw ka jate la bi dɛ maaw n'u bɛ la u bɛ n'a lajɛ de hali bi in na ni a ka a sɔrɔ bɛ yɔrɔ min maaw bɛ taa yen ne fan fɛ kosɛbɛ mais tiɲɛ yɛrɛ ani Ala ta ye min ye coyi o bɛ fa min maa t'o lajɛ o maaw bɛ diɲɛ hɛrɛ in de jateminɛ kuma caman wa kunna lakum wa kuntum lana ko o don aw kun y'an ta ye anw fana kun y'aw ta ye nka bi aw bɔra anw ta ya la dɛ anw sago t'aw kan bilen n'an ko fɛn min finna a b'a fɔ jɛlen a bɛ jama an kunna o tuma an b'a kɛ cogo di o tuma o de y'a to ne Hasan n y'a ye k'a fɔ totigi tɛ to fo Shaminka minnu bɛ ninnu nɔfɛ olu ye ne mɔkɛ ka manton ye aw fana ye ne mɔkɛ ka manton ye o tuma an b'a ɲini joliw bɛ se ka tanga hakiliw bɛ se ka sigi Hasan y'a kɛ n'o de donc Alakira yɛrɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ale yɛrɛ sulhu kɛ yani Alakira ale ni kafiru ye bɛnkan kɛ o t'a yɛrɛ k'a fɔ a sɔnna kafiru ye donc Hasan k'a fɔ e k'a ta o t'a yɛrɛ k'a fɔ n sɔnni ye i ko i tɛ se maa min i se tɛ i den min ka dugutaga la i bɛ mun fɔ a ye ka se ni ɲuman ye i bɛ se k'o kɔni fɔ Ala k'an bɛɛ sababu Sheikhana waati ka sɔrɔ nka hali bi i b'a dɔn Al-Husayn alayhi salam an ye min mɛn aw yɛrɛ da tariku la tuma min na a bɔra a bɛ ka taa a y'i kunda Irak kan waati min na a taatɔ a ye Banu Hashim bɛɛ lajɛlen wele a nɔfɛ k'u kana u ka tugu a kɔ Banu Hashim dɔw tugura a nɔfɛ a taara olu caman kɛra wala olu bɛɛ kɛra Sayidu Suya a nɔfɛ nka dɔw ma sɔn ka tugu a nɔfɛ minnu tora kɔ olu ka kow labanna cogo di Abu Zahra Ala k'an bɛɛ sababa ma yani Husayn ka bɔ alayhi salam a y'i sara kabila bɛɛ la Bani Hashim Bani Abdul Muttalib a y'i sara bɛɛ la ni ka kɔnɔna jiw ye ko min natɔ don k'a juru la k'a fɔ ko hali ni ale ma wuli ka jɔ kɛ nin ko la ko ninnu bɛ na i n'a fɔ Ala ye mɔgɔw bali yahudiyaw bali u ka jɛgɛ mɔ sibiridonya fɛ nka u tilala ka Ala ka dan sago ko hali ni ne tora Madina yan u bɛna dan sago u bɛna Ala ka dan sago fo kira ka dugu a ko Bani Hashimu bɛɛ ma a ko man sahibana yastashhid aw yustashhad a ko ni maa o maa n'i bɔra ka fara an kan ka taa nin ko in ɲɛɲini k'i bɛ kɛ shahidu su i tɛ segin wa man takhallafa anna lam yablugh al-fath
wa maa o maa dun fana n b'a fɔ a ye n'i tora ne kɔ yan i hakili b'a la k'a fɔ i bɛna wasa sɔrɔ ko wasa tɛ sɔrɔ dɛ donc Seydina Hussein a taalen Bani Hashim minnu ma fara a kan Ibn Abbas b'o la Muhammad bin Hanafiya b'o la Seydina Ali yɛrɛ den dɔ n'o ye Hussein dɔgɔnin ye ka fara caman caman kan an nana ye mun kɛr'u la kɔfɛ Hussein fagalen ka ban ni Abdullahi ibn Zubair o fana ye sahaba ba ye sahaba den do donc o fana kun bɛ ka ko in ɲɛɲini ale yɛrɛ fana ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ Maka ni Yazid ye kɛlɛbolo wuli ka taa ale faga fo Alikaba yɛrɛ la donc o Abdullahi ibn Zubair ale ye ninnu dakoro Maka fo Mukhtar Saqafi o de ye kɛlɛbolo wuli ka n'u sauver Ala k'an bɛn sababa ma kuma la surunya dɔrɔn Abu Zahra Hussein ye min fɔ Bani Hashim minnu ma sɔn ka fara a kan u ma wasa sɔrɔ Yazid tilala tuguni Madina ni ka taa piye tile 3 donc Ala ka ne ni e bɛ bɛn sababa ma Ala ka hakilimandan bɛɛ ma n'a kun ye Hussein jɛ a b'i sigi a bɛ wari min fɛ o bɛ d'a ma nka a ma sɔn o ma diinɛ kana tiɲɛ kosɛbɛ naam Cheikhana an ka waati sera kuncɛ ma ɲininkali laban min bɛ n bolo o ye e b'a dɔn shahidu suya o ye jɔyɔrɔba dɔ de ye maa min fagara Ala ka sira kan Ala ye fusamancɛ caman fɔ shahidu suya la Huseini bɔra don min na Karabala don n'a fagara a kɛra shahidu suya don shahidu su dun jɔyɔrɔ min bɛ shahidu su ye Ala kuman'o kan kira kuman'o kan yɔrɔ caman na mais Huseini ka shahidu suya don dɔ de farala ka jɔyɔrɔ kan o jɔyɔrɔ bonya siga t'a la fana a bɛ don alijinɛ kɔnɔ o don in o kan ka kɛ maaw ka nisɔndiya est-ce que o kan ka kɛ maaw ka nisɔngoya don ye Abu Zahra Ala k'an bɛn sababa ma kuma la surunya na yala Hamza fagara Uhudu don Ala kira m'o ɲɔgɔn kasi kɛ o Ala kira kulera Hamza faga don Hamza min ye seyidu shuhadaw bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye o faga don Ala kira b'a dɔn k'a fɔ a bɛ jɔyɔrɔ min na mais munna kira ma yɛlɛ u seginnen ka taa so tariku bɛɛ la Ala kira y'a ye k'a fɔ kabila bɛɛ bɛ k'a ka su kasi Allahu akbar Ansaru b'u ka su kasi muhajiru minnu n'olu jama ka ca olu b'u ka su kasi Ala kira yɛrɛ kasira ji cira ɲɛ kan a ko kasiba bɛ su bɛɛ la nka Hamza kasiba t'o la Allahu akbar donc Ala kira yɛrɛ mɔgɔ su k'a kɛ a kasili kan Hamza kasi Jaafar Tayar fana Ala kira Seydina Ali kɔrɔkɛ o fagalen Ala kira ko kiri b'u la fana ko bɛɛ bɛ k'a ka su kasi kasibaga tɛ Jaafar la munna ma fɔ ko ka yɛlɛ Ala k'an bɛn sababa ma donc Ala kira fana sallallahu alaihi wa alihi a b'a dɔn k'a fɔ an ba Khadija o y'a dɛmɛ Abu Talib o y'a dɛmɛ olu fila fatulen san min Ala kira y'o san yɛrɛ tɔgɔ da ko amul huzni ko dusukasi san tile kelen yɛrɛ tɛ bilen san mun mɛn yɔrɔ anw fɛ yan kalo kelen bɛ kɛ mois de solidarité san mun mɛn bɛɛ année de den voilà e bɛ sa tubabukan fɔ cogo la Ala k'an bɛn sababa ma Abu Zahra kuma kɔni laban na dɔrɔn an bɛ min fɔ mɔgɔw ye u kana Ala kira ka somɔgɔw olu jugu olu kanu ka d'a kan Ala y'a fɔ suratu Lahzabu laban yɔrɔ a ko inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira ko Ala ye kafiru daga ka sa'iru labɛn u ye u bɛ dumaya kɔnɔ u tɛ dɛmɛbaa sɔrɔ u yɛrɛ la mun de b'a to o sir'u ma yaquluna ya laytana ata'na Allah wa ata'na rasula u b'a fɔ ya Ala n kun ka Ala n'a ka kira labato yala maa mun ni Huseini faga o ye Ala labato don wa kira labato don wa ni Ala bato ni Ala kira labato tɛ fo Ala kira sɔsɔ don n'u m'u cogo dɔn ka olu ka ko o kanu yani ka Ala kira jugu a n'a somɔgɔw jugu k'olu lapasa ka Huseini ka fagali yɛrɛ kɛ i n'a fɔ koba tɛ i b'a fɔ koba tɛ u bɛ kungo sɔrɔ a la dɛ bon i ye ɲininkali fɔlɔ min kɛ fana an b'a fɔ fana Ala kira labila ka tugu ɲɛmɔgɔw kɔ ani kuntigiw kɔ o de fana y'a to u nana Ala kira somɔgɔw faga sabula k'u b'a fɔ rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila donc ka Ala kira ta to yen ka Ala ta to yen k'a fɔ karisa y'a fɔ tan nin y'anw ka kabila ɲɛmɔgɔ ye nin ye anw ka patron ye donc hali n'o ni Ala ta ni kira ta ye ɲɔgɔn cɛ ka tugu o la o de fana o de kɔlɔlɔ o bɛ se mɔgɔ caman ma
ala k'an bɛ sababa ma donc o de la Cheikh Ousmane Dan Fodio i tɔgɔma Abu Zahra Ousmane Dan Fodio a ka bataki dɔ la a ko ana ma'a sheikh wal haqq mattafaqa Allahu akbar ana ma'a sheikhi wal haqq mattafaqa a ko ne ni n karamɔgɔ ni n karamɔgɔ ni tiɲɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ n karamɔgɔ kɔ wa idha khalafa sheikhu al haqqa fal haqqu awla a ko ni n yɛrɛ y'a dɔn cɔ karamɔgɔ ye sira bila yan tiɲɛ n bɛ tugu o kɔ ala k'an bɛ sababa amin ya rabbal alamin alul baytu de afuru ma aliyun ma al haqq wal haqq ma ali olu ni tiɲɛ de bɛ ɲɔgɔn yaduru ma'ahu al haqq tiɲɛ bɛ munumunu alul baytu de fɛ u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka a to an ka sɔn alul baytu kira ye minnu kofɔ ni kuranɛ yɛrɛ u saniya ka bɔ shetani ni yɔrɔ ma an kan bɛ olu ma kɛrɛnkɛrɛnnen la ala k'a to an ka tugu kɔ bijahi nabi sallallahu alaihi wa sallam Cheikhana da kun ya labana mɔgɔ bɛ duwawu la kalanw bɛna taa nin tile damani na kalandenw bɛna segin ka taa kalanyɔrɔ la vacances kɔfɛ hamina kow fana ka ca jamana yɛrɛ fana bɛ taabolo min na jamana yɛrɛ mɔgɔ bɛ duwawu la maaw y'u sarana kan ka duwawu ɲini fɛ wa hamina kow la a ka ca ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i bɛ duwawu kɛ bɛɛ lajɛlen alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ala min an sɔn limaniya la a barika ala ye ala min a to an bɔra alu betu ka ko tiɲɛ kalama a barika ala ye ka tila k'an sɔn ka tugu kɔ a barika ala ye ala min ma to an ka nata maa si la n'a ma k'ale ala ani kira ani alu betu ye a barika ala ye an bɛ ala deli o jigiya kɔsɔn banabaatɔ ala k'u lafiya kɔlibaatɔ ala k'u sɔn an ka taabaw ala ka hinɛw la kalandenw kalan min bɛna ta ala ka hakili ɲuman di ka taabolo ɲuman di ekɔlimɛtiriw fana ala subhanahu wa ta'ala ka hakili ɲuman di ka taabolo ɲuman di fanga kalifalen no minnu na ala ka hakili ɲuman d'u ma ka taabolo ɲuman d'u ma ka sabali d'u ma minnu fana n'olu ye fanga sinamatɔnw ye ala ka hakili ɲuman di ka sabali di ka taabolo ɲuman di ka ala deli ala ka an bɛɛ lajɛlen sɔn kariya la ka diɲɛ kanu bɔ an na ani jɔyɔrɔ yɛrɛ yira tɔgɔ ɲini kaban yɛrɛ la yɛrɛ bonya ala k'o bɔ an na ala k'an majigi ala ye ani ala ka jɔ ɲumanw ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah kuma wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ fo ka segin k'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka cɛsiri ani ka wuli ka jɔ la kira ni a somɔgɔw ye bamananw b'a fɔ ko mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ ye ci ɲuman na hali ni bɛ ka kɛ i yɛrɛ ye o t'a an bali k'a fɔ i ma i ni ce ala ka dɔ ye ala ka nisara ni hɛrɛ ye ala ka barika don i kɔ la ka barika don i yɛrɛ la ka barika don i kɔ la ala ka fɛn bɔ i la fɛn min fana bɛ bila i nɔ la nin ko in na min b'i dan nin ko in na an ka bi baro bɛ kuncɛ yan nɔ an bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu ye nin jɛmukan in kanu ni nin jɛmukan in kanu nin waati bɛɛ an b'a fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ni nin jɛmukan in kanu bɛ fɛn yira jabate kanu ko tɛ kan kanu ko tɛ nka minnu bɛ kɔfɔ n'o ye kira somɔgɔw ye olu kanu de ko dɔn an b'a fɔ ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen sara ni ɲuman ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn an bɛ alaw taala deli ala ka sigida nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا